بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إنك أن تبذل الفضل خير لك، وأن تمسكه شر لك، ولا تلام على كفاف، وابدأ بمن تعول، واليد العليا خير من اليد السفلى. رواه مسلم، كتاب رياض الصالحين. Hadith du jour: le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: ô fils d'Adam, si tu fais au monde de l'excédent, cela vaut mieux pour toi, et si tu le gardes, il te sera nuisible. Tu ne seras pas pour autant blâmé pour avoir conservé le nécessaire vital. Lorsque tu dépenses, commence par ce dont tu as la charge. La main qui donne est meilleure que la main qui reçoit. Hadith rapporté par Muslim, recueilli dans le livre Riyadus Salihin, le jardin des vertus, numéro 552. Ambi Allahu subhanahu wa ta'ala tanu. Ambi Allah barkada. Amba yini ala fe. Ala kan kanda. Ala kan jidi kandala. Ala kan ka baraw kɛ ala kama baraw ye. Ala k'an kisi yɛrɛ ma, yɛrɛfɔ ma, kunnadali ma, yɛrɛbonya ma. Ala k'an dusukun furakɛ, ala k'an dusukun kɛnɛya, ala k'an dusukun nɔrɔya, ala k'an kɛ nɔrɔyatigiw ye, ala k'an ka kaburu nɔrɔya, ala k'an kɛ alijinɛdenw ye, ala k'an kisi jahanama tasuma ma. Bi hadisa ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallama a ko: ya ibna Adam, adamaden, innaka an tabdhula alfadla khayrun laka. Caman min b'i ka nafolo sanfɛ, k'i k'o nafakati, k'i k'o kɛ saraka ye, k'i k'o di fantanw ma, k'o ka ɲi i ma. wa an tamsikahu sharrun laka, n'i y'a mara fana k'a garde, k'o ye tɔɔrɔ ye i ma, o ye bɔnɛ ye i ma. wala tulamu ala kafaf, i tɛna jalaki fɛn na fɛn min i mako b'a la, fɛn min i ka denbaya mako b'a la. wabda biman ta'ul, n'i bɛna hɛrɛ kɛ, ka saraka bɔ, ka ɲumanya kɛ, i k'a daminɛ mɔgɔw kan, mɔgɔ mun i jɔni bɛ n'u ka balo ye. واليد العليا خير من اليد السفلى. Tɛgɛ min bɛ sanfɛ, o ka fisa ni tɛgɛ min bɛ duguma. Tɛgɛ min bɛ sɔnni kɛ, o ka fisa ni tɛgɛ min bɛ ka delili kɛ. Ni hadisa nin bɛ Muslim kɔnɔ, a kitabu kitab Riyadus Salihin.
n balimaw an b'a ɲini ala fɛ ala k'an jidi duniya nafama la ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛ ma fana ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an ye hadisa min kalan sisan ko ya adamaden innaka an tabdhula alfadla khayrun laka المقصود بالفضل يعني ما زاد على الحاجة ko adamaden fɛn min cayala i ka nafolo kan k'i ka nafa kati ko de hɛrɛ ka bon i ma ko de ka fisa i ma a laɲini o de ye fɛn min farala i ka nafolo kan k'a sɔrɔ i mako t'a la ما زاد عن حاجته في نفقته على نفسه وعلى أهله وعياله nafolo min jidila i ka nafolo kan a kɛra ba ye o a kɛra saga ye o a kɛra misi ye o a kɛra dolari walima paun walima euro walima sanu walima diyama donc nafolo min jidila i ka nafolo kan ka sɔrɔ i mako t'a la i mako ma s'a ma i ka denbaya fana mako ma s'a ma i fa i ba i ka somɔgɔ i tanti i tɔntɔ o si mako ma s'a ma donc o nafolo fɛn min o nafolo sugu i kana ka a nafa kati k'o de nafa ka bon i ma wa an tamsikahu sharrun laka ni fana y'a garder fana i ma sɔn ka nafa kati fana ko o ye tɔɔrɔ ye i ma o kɔrɔ tɛ ko k'i bɛ jurumu sɔrɔ i tɛ jurumu sɔrɔ dɛ o kɔrɔ ye dɔrɔn annaka laharadon ala bɛ ni fɛsɛfɛsɛ o kan o de y'a kɔrɔ ye mɛ a kɔrɔ tɛ ko k'i ye jurumu sɔrɔ maa dama i bɛ ka jaka bɔ donc jurumu t'i kan jaka kɔni o ye farida de ye i ma ka jaka bɔ o ye farida de ye wala tulamu ala kafaf nafolo b'i bolo i ka so walima i ka magasin la walima i ka butigi la walima banki la nafolo giriman b'i bolo nafolo ba b'i bolo yen ko i tɛ jalaki o la n'a y'a sɔrɔ o nafolo e y'a garder de e jɔni bɛ i ba ka dépense ni i fa ka dépense n'i ba ka mɔgɔw ye i fa ka mɔgɔw i muso ka mɔgɔw ani i teriw ye baasi t'a la وابدأ بمن تعول k'i ka nafakati i bɛna wari min bɔ i b'a daminɛ ni mɔgɔw ye i jɔni bɛ ni mɔgɔ min ka dépensew ye wala i b'a daminɛ ni olu de ye fɔlɔ واليد العليا خير من اليد السفلى bolo min bɛ nafakati bɔ tɛgɛ min bɛ wari bɔ o ka fisa ni tɛgɛ ye tɛgɛ min bɛ wari deli o hadisa bɛ muslim kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kanda ala k'an jidi kanda la ala k'an laban ye ala k'an kɛ firidawusi mɔgɔw ye samara b'i bolo fo ka taa bila samara 4 samara 5 e dun i b'a dɔn ko samara 2 bɛ e bɔ samara tɔ ninnu n'i ka somɔgɔw mako t'a la i denw mako t'a la a di saraka la a di dɔ ma a ka nafa n'a ye fani caman b'i bolo tellement a ka ca a dɔw yɛrɛ bɛ i t'a don i tɛ min ninnu donni kɛ a di saraka la a di dɔ ma dɔ ka yɛrɛ nafa n'a ye